يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشر في الله جبوا موبد وكرمان تو الله كاين الله ككشانا كنما الله كوك أمبلا جلنكا بيجمعي بيدومباي أنغا بيجمع كتبا كنكا أمبي بماكو كومين سنگ سجدا دورونا amba karti la min wele ko turkorobugu an karamogo ani an fa ka misilla Mohamed Musa Jallo abina kutuba duma min ke anye nene aw angeje an anya mada Mohamed Musa Jallo ka ne kutuba duma fe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله على إحسانه ونشكره على توفيقه وامتنانه ونشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار أما الإسلام أما الله سبحانه وتعالى تنوكا بركدا الله يستيجي الله يكرتاتجي الله يبنياتجي أما يردوا لك كلفة لا تاك جونيما كلفة جونيما منكو أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أما فرا أما أولندا كلينغا نودي أدمدون ladabu min be ni amma haklina uma ke kilinyi am se ka to ladabu kono chuga jumena anga nyogon bunya anga nyogon gasisigi anga koto nyogon tala madama am nyogon soro yiri banyere la no islam ya yiri bay abulu faraw na fara la yiri bulu faraw na o manke ke sababu ye ka ken niye ka ken nyogon dogoye ka ken nyogon burjaye o e famiya baliyaye o ala kira ka sira min li baliyaye sallallahu alayhi wa sallam
an y'o misaliya caman di juma tɛmɛnen an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli insha Allah bi fana an b'o walanda kelen in de kan mais n'i y'a lajɛ anw silamɛw hakili la an bɛnnen don fɛn minnu na o de ka ca ka tɛmɛ an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na n'i y'a lajɛ Ala ye seli min di anw ma Ala ye seli min di anw ma seli kelen don n'i taara Ameriki silamɛw minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ o fana bɛ seli fana in de seli lanzara fitiri safo fajiri n'i taara Azi o kelen don n'i taara Europe o kelen don n'i nana Afriki o kelen don donc o bɛ diinɛ jumɛn na ni silamɛya tɛ k'a fɔ ko maaw bɛɛ bɛnnen don fɛn kelen kan an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn wɛrɛw de la sinon maa si tɛ anw na min b'a fɔ ko hiji kan ka kɛ Tombouctou de silamɛ bɛɛ bɛnnen don a kan ko hiji kɛyɔrɔ ye kelen ye an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Magan an bɛ hiji ni sunkalo nana o cogo don maa si tɛ yen ko min b'a fɔ ko sunkalo ye Rajaba ye silamɛw n'u ka fɔɲɔgɔnya bɛɛ maa dɔ bɛ yen jamana silamɛ bolofara dɔ bɛ yen min b'a fɔ ko sunkalo ye Rajaba ye o tɛ yen bɛɛ bɛ sun sunkalo kelen in na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se k'a daminɛ tile kelen dɔ ɲɛ mais a bɛɛ lajɛlen ye waati kelen ye an bɛ sun o la an bɛ seli cogo kelen na i tɛ dugusi sɔrɔ min b'a fɔ anw ka seli fana yɛrɛ kan 5 ye walima min b'a fɔ anw ka juma yɛrɛ kan 3 ye i bɛ nin ye diinɛ jumɛn na ni silamɛya tɛ i bɛ nin ye taasira jumɛn na ni silamɛya tɛ ni nin kɛra an ka belebelew ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu minnu na an bɛnna olu la yiri bolofaraw ni an farafarala olu la an ma se ka ɲɔgɔn faamuya o la o man ka kɛ baasi ye an ma o man ka kɛ kɛlɛ ye o man ka kɛ wɔyɔ ye o man ka kɛ ɲɔgɔn nɛni ye o man ka kɛ ɲɔgɔn burujɛ ye o man ka kɛ ɲɔgɔn taasira lagosi ye faamuyabaliya de b'o kɛ juma tɛmɛnen na an y'a fɔ barigo min n'a falen don ji la o barigo bɛ kolonkolon mankan tɛ bɔ mais barigo min bɛ yen ni ji bɛrɛ t'a kɔnɔ o kolonkolonkan bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini o la o tuma la faamuya bonyabaliya silamɛw fɛ Ibnul Qayyim yɛrɛ Allahu Taala ka jɛn b'a ma a b'o de fɔ a ka kitabu kɔnɔ a ko adamadenw ka diinɛ faamuyabaliya ko n'i ye masiba o masiba bɛ silamɛya kɔnɔ ko n'i ye diinɛ faamuyabaliya bɔ a la k'a tɔ bɛ dɛn Allahu subhanahu wa ta'ala a ye diinɛ in di an ma ni nin dicogo ye a nana kan min na kan in mago bɛ a bɛ kɔrɔ caman ta arabukan yɛrɛ tabiya y'o ye a kuma kelen bɛ kɔrɔ caman ta i n'a fɔ an y'o misaliya di juma tɛmɛnen ni waati y'an wasa insha Allah an bɛna an da don o fana la k'o kelen walawala an ye arabukan yɛrɛ taacogo b'a to adamadenw tɛ ɲɔgɔn faamuya Allahu subhanahu wa ta'ala fana an y'a fɔ o de diyara ale Allahu subhanahu wa ta'ala fana ye a y'o de fɔ alakira Muhammad ye walaw sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk n'a kun ye Allahu subhanahu wa ta'ala diya a kunna mantonw bɛɛ lajɛlen kɛ manton kelen ye u bɛɛ lajɛlen kunna taabolo sira kelen minɛ mais nin de diyara Ala ye adamadenw tɛ fara u bɛ fara u tɛ hakilinaw tɛ kɛ kelen ye parce que Ala yɛrɛ ye adamaden da o cogo la dɔ bɛ yen o jɛlen don dɔ bɛ yen o finnen don dɔ bɛ yen o ka surun dɔ bɛ yen o ka jan dɔ bɛ yen o bɛ faamuya kɛ teliya la dɔ bɛ yen o tɛ faamuya kɛ teliya la Allahu subhanahu wa ta'ala y'an dan nin cogo in de la o tuma la an ka faamuyaw tɛ se ka kɛ kelen adamaden bɛɛ tɛ se ka bɛn kelen kan kuranɛ yɛrɛ la fo ni fɛn min kɛra wahayu ye n'o jiginna hali o wahayu yɛrɛ min n'o bɛ jigin Allahu ta'ala yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ a ko huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat a ko ne Allahu subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ min jigin Muhammadu kan ayaw b'a la minnu kiiri bɛnnen don o de ye kitabu yɛrɛ sigilen don minnu kan a lasili yɛrɛ ye minnu ye mais ayatu muhkamatu ye joli ye kuranɛ kɔnɔ o de ka dɔgɔn ayatu muhkamatu ni Ala n'a kun ka di Ala ye a bɛ kuranɛ aya bɛɛ kɛ muhkamati ye n'o kɛra maa fila kun tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mais ale Allahu subhanahu wa ta'ala y'a kɛ i n'a fɔ an ye misaliya min ta dɔgɔkun tɛmɛnen ayaw bɔbɔlen don ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ kelen o bɛ se ka fɛn kelen a bɛ se ka faamuya ko caman na o tuma la ni ko min b'o cogo la fo maa min bɛ baara k'o la olu ka baara kɛ ni hakili ye o de la an y'a fɔ alakira yɛrɛ ka waati la sallallahu alaihi wa sallam tuma dɔ la ale yɛrɛ tun bɛ taa taasira dɔ fɛ maa minnu b'a tile la olu bɛ taa taasira dɔ fɛ an y'a fɔ o ɲɛna yan ale alakira kun sunnen don ale alakira ye sun tigɛ parce que a bɛ taama la an bɛ Aisha b'a nɔfɛ o ma sun tigɛ
aboro kalama minke akwa ma ahsanti ya Aisha ye minke ye bara nyumange parce que ya famuya chugamina I ka famuya bar I baraka ni ka famuya de o kuma la fanga famuya ka fo ne be nin tasra kan menin bal maslame femu ye bolo farawiye na le ya famuya nin chugola ne re fana ya famuya nin chugola nga to ale ya famuya chugamina akakete Imam Shafi'i kunye ma hakliman bay shirifudo ayo de fo ako ra'yi sawabun yahtamilu al-khata wa ra'yu ghayri khata'un yahtamilu as-sawab ne Imam Shafi'i ne mana haklina minye o haklina ye tiye koy o de sawaba ne refi me ba soro filib se ka yakono parce que adama de mambo filima ako wane re ntonyogondo mamin teneye o tigi fa ka haklina mbo bunya ne bolo ka haklina e filie me filimi do tiye fana be se ka soro akono donc akana ke mayina ko tiye absolu etay wal may kramo tado ina fo juma temena nya fo chugamina ka fo eni kramo awde ala ka dina porte parole na wi min fo aw tade copie originale to sitati sawabay o de benani nyogon famiya baliyay sahabaw ala kira reklela sallallahu alaihi wasallama u fora nyogon ko mawe nyogon gasisigi u fora nyogon ko do madoka bunya chen ala je Imam Shafi'i ani Imam Ahmad ibn Imam Maliki yani ahnafu ante ben fenkele na seljitala me luga ko tasra dorondo Imam Ahmad ibn ahnafu fe Imam Abu Hanifa fe ni be seljita abi se ki kungulo dawlo nu sanfela kana chamanjala doni ibi se ko masusa o be wasake anga almami fe Imam Maliki fe fika kungulo ere bela jele de masusa sino ika seljite nya wani selji mana bitali ika seli ere fana tenya parce que selite ni selji make me yali nin fla be dalu nin baka dalu fiye ambe Abu Hanifa nyinga dalu jumen be bolo ni ba foko mabse ki ka tenda doron ka ta wo nyefe don doro ibi kungulo iba masusa noye no kera obe ke sawabai ako nyo dalu sura alakira Muhammad de la sallallahu alaihi wasallam alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayira abi seljitala abina kungulo masusa kuma mina ay jalamugu mabo kata kofa ama jalamugu ba kungulo bela jelena aya ibulu da atina katabla chamanche amfana au joshi okmala ne ka dalu yoye amba fo okmala Imam Malik e fana ka dalu e muye surtout e mi ba fo ko ne mami ma be joshi kika selibe che e fana ka dalu e jumay ale fana ba fiye ay wa ne fana ya mene mina o ya mene alakira sallallahu alaihi wasallama ka fo alakira yira asira aseljita asira kungulo makuma mina ay jalamu bela jele walan ka ba kungulo la ka damna atinda la fuka tabla ko fela la ay bela jele joshi donc ni bela jele amena alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kuma le be jondo aljina kono be dondo danama kono nin kama nin te aljina dun walanday nin te janama dun walanday donc slama o kado am se ka fonyo ngongo ya damna depuis alakira kilila sallallahu alaihi wasallama meni matu Abubakar ka muruta atoko Imam Malik ka muruta Imam Abu Hanifa kama ni matu aka mazhabu mauka muruta nyogon kama e dali do mina iba ko tugoye abela jele dalubala abela jele mina orobala abela jele mina na alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam iba yetugun kafo alakira alayhi salatu wassalam ka sahaba kilinunu nani sayyidina Abubakar la alakira fatule ko fe na alakira salamu ka khalifa foloy abe ni kalu sarat di kuma sera alebe kalu sarat la abe ma bela jele ke kilin abe ma bela jele ke kilin catégorie ata le fe catégorie BT abe mauma ni salaire kakan abe salaire di bema sayyidina Umar ni ali kumina kama wa fo ya alakira ka khalifa nako ma min ye muruta ka alakira kele oni mamu alakira dina ko fo doro udona la nyogon fe ebson kulu be ke kelenye sonina yali ma min dona islamia la yani hijra ka ke ani ma min dona islamia la hijra ko fe ebson ga be ni yoro ke kelenye sayyidina Abubakar ko ako ulu ye koye nete do detail mina ne be kenye sarala ni jinya sarade ni mautara lahara uni sara min kakan mini belebele kakan mini fitini kakan ala de bodo ala bodo ma mene be bela jele takeye Abubakar fatura sidna Umar kera salama ka khalifa min ke sidna Umar ya yelma ako ne vraiment Abubakar kumba ke tukam na ne taketi o kuma la ne ba ke tukudi ala kera ka dimbaya me dofraw luka ditaka
nte se k'ulu ni maa wɛrɛ kɛ n ye maa min donna silamɛya la asabiquna alawwaluna o fɔlɔfɔlɔw minnu kofɔra olu sara nte se k'o ni maa wɛrɛ sara kɛ kelen ye mais est ce que a y'a fɔ ko abubakar min bɛ min kɛ yanni ne ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye abubakar tun ye filibanti de ye wa abubakar y'a kɛ cogoya min na a kɛcogo ma ɲɛ wa ayi a ye abubakar ka hakilina bonya abubakar ma sɔn ale ta ma a ka waati la ale ka waati selen cogoya min ka d'a ye a y'a kɛ ten o tuma la silamɛya kɔnɔ n'an ye ko faamuya cogoya min na an k'a kɛ ten faamuyaw an ka faamuyaw kɛbaliya kelen ye o kana kɛ sababu ye dusukun ka ban ɲɔgɔn na o kana kɛ sababu ye dusukun ka ja ɲɔgɔn kɔrɔ ka se hakɛ dɔ la a lajɛ koba fɔlɔfɔlɔ minnu nana diinɛ kɔnɔ ni alakira fatura sallallahu alaihi wasallam alakira fatura silamɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ jɔn de bɛ k'an ka ɲɛmɔgɔ ye a ko sera yɔrɔ dɔ la bɛɛ seginna ka taa origine na parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ unité centrale min n'o ye alakira ye unité centrale de banna o de fatura sisan donc sisan an bɛna kɛ cogo di jɔn bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ ma kɛ hakilinaw la daminɛ la fo bɛɛ seginni ka t'i lasili ma madinakaw ko ayiwa aw ka magankaw a ye ɲɛmɔgɔ ta aw yɛrɛ la an yɛrɛ fana bɛ ɲɛmɔgɔ ta an yɛrɛ la ɲɛmɔgɔ kelen kɔni tɛna sɔrɔ an na bilen bɛɛ k'i ta k'i ka ɲɛmɔgɔ ye Seydina Umar ale nana hakilina di nin don mankan durulen kɔfɛ ka kow caya a nana Abubakar ma a ko Abubakar i bolo dayɛlɛ n ka baya k'i ye Abubakar y'a bolo dayɛlɛ a ye baya k'a ye a ko yali alakira sɔnna ka maa min bila an ɲɛfɛ an ka diinɛ ko la yali diinɛ ko la an tɛ sɔn k'o bila an ɲɛma wa a ye nin fɔ min kɛ sahaba tɔ bɛɛ lajɛlen hakili seginn'u ma u nan'u tɔgɛ di o tuma la an b'a dɔn k'a fɔ ni silamɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ i n'a fɔ Ala b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul ni a ma bɛn fɛn na a b'a segin Ala ma n'a seginna Ala ma o ye jumɛn ye kuranɛ ni hadisa silamɛ bɛ mun nɔfɛ o ye dalilu ye ninnu tun bɛ dalilu de ɲini na Seydina Umar ye dalilu yir'u min kɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna Seydina Umar ta ma o kɛra fɛngɛ banni ye u ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ma dɔ kɛ kafiri ye dɔ ma taa sira fɛ bɛɛ lajɛlen donna sufu kelen fɛ a y'a lajɛ an bɛ fɛ k'an ka kuma datugu ni yɔrɔ min ye Seydina Ali ni Khawariju ka ko a lajɛ o ko gɛlɛyara ka se hakɛ min ma a ko gɛlɛyara ka se hakɛ min na ko sɛgɛn bonyana ka se hakɛ min na a tɔɔrɔ bonyana ka se hakɛ min ma mais o bɛɛ n'a ta Seydina Ali ka maaw y'a ɲininka ko Khawariju ninnu yali an bɛ se ka seli u kɔfɛ wa Alakira ko naam Seydina Ali ko a bɛ se ka seli u kɔfɛ silamɛw de don maa min ye tiɲɛ ɲini a filila a tiɲɛ ɲinitɔ la o tɛ se ka kɛ i n'a fɔ maa min ye kalabanci ye i n'a fɔ maa min bɛ nkalon tugula nkalon nɔfɛ mais a y'a lajɛ kuma min cɛ ka ɲi ni kuma bɛɛ lajɛlen ye a ko nka ne Ali Seydina Ali jigi b'a kan olu ka maa mun anw ka maa minnu sara ani olu yɛrɛ ka maa minnu sara nin fɔɲɔgɔnya in na ne jigi dalen don a kan n bɛ Ala deli k'a fɔ Ala ka alijinɛ di ne ka su n'olu yɛrɛ ka su bɛɛ lajɛlen ma ŋaniya juguya tɛ yen ŋaniya juguya tɛ yen ne Seydina Ali bɛ duwawu ɲini n bɛ duwawu kɛ ne Seydina Ali bɛ duwawu kɛ a ko ne ninnu bi in na an bɛ ko min na bi an bɛ mankan min na bi ne ni Muawiya ka mɔgɔw an bɛ mankan min na bi an ka Ala ye kelen ye an ka diinɛ ye kelen ye an ka kɔrɔn ye kɔrɔn kelen ye an ka kuranɛ ye kelen ye an ka selicogo ye kelen ye an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye kelen ye mais fɛn min bɛ an n'u cɛ bi an min y'a to an ma ɲɔgɔn faamuya o ye Seydina Usmani fagali ko de ye Seydina Usmani jeli in dɛ an ma ɲɔgɔn faamuya o ko de la mais ne jigi dalen don a kan k'a fɔ ne ka mɔgɔw Muawiya ka mɔgɔw minnu sara ne jigi dalen don a kan ninnu kelen kelenw bɛɛ lajɛlen ninnu ne jigi bɛ a kan Ala bɛna alijinɛ di olu ka su ni anw ka su ma silamɛw nin ye ladabu dan ye fo maa minnu ma ɲɔgɔn faamuya f'u ye kisɛ ci ɲɔgɔn na maa minnu ma ɲɔgɔn faamuya u ye ɲɔgɔn fa mais o bɛɛ lajɛlen b'a jigiya hali ni ne y'i fa walahi n bɛ Ala deli de i ka alijinɛ sɔrɔ o ni anw bilama anw ta kɛlen don ye o de la an ka hakili sigi k'a dɔn jamana in maa wɛrɛ b'a kɔnɔ minnu tɛ silamɛ ye kerecɛnw b'a kɔnɔ bolibatulaw b'a kɔnɔ o fana ye maliyɛn de ye carte d'identité min b'an bolo o carte d'identité in de b'u yɛrɛ bolo anw silamɛw banni ɲɔgɔn na anw ka ɲɔgɔn burujali o man ka kɛ sababu ye f'olu yɛrɛ ka ɲigin anw ka diinɛ la kunu silamɛw olu y'u comporter koɲuman o kɛra sababu ye maa wɛrɛw donna silamɛya la o kama mais ni anw m'an kɔlɔsi
an wa comportement jugu an yɛrɛ ka intérêt ɲinini kama an ka sɔrɔ kama jɔyɔrɔ kama tɔgɔ kama an bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ ban Allahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ la o kuma la an k'an jilaja an kana so la i n'a fɔ Imam Shafi'i b'a fɔ cogoya min na a ko ne bɛ Ala deli fɛn min na kuma bɛɛ o de ye ni ne ni n silamɛ ɲɔgɔn dɔ ye munazara kɛ an ma ɲɔgɔn faamuya diinɛ ko la ne bɛ Ala deli min ye sawaba ye Ala k'o don a da ale k'o fɔ ne ka tugu a kɔ a ka fɔ ne de bɛ fɛn dɔn ne ye tiɲɛ ye ale ka tugu n kɔ tɛ dɛ ne bɛ fɛ diinɛ kɔnɔ ni ne ni maa o maa an ma ɲɔgɔn faamuya an sigira ka kuma e k'i ka dalilu fɔ ne k'an ka dalilu fɔ ne bɛ Ala deli Ala o tigi dalilu bɔ o tigi de da ne Imam Shafi'i k'o mɛn n ka tugu dalilu in kɔ ka d'a kan silamɛ k'an ka tugu fɛn min kɔ o de ye dalilu ye silamɛ tɛ tugu a ni dunge kɔ Ala y'an balo o de la o de la a b'a fɔ Dawuda ye kuranɛ kɔnɔ ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah Dawudu ne yi Ala y'i kɛ nɔnabila ye dugukolo sanfɛ o kuma la kiiri tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni laadiriya ye kana tugu i ni dunge kɔ ni tuguri ni dunge kɔ adamaden ni dunge o de b'i fili ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ka sira ma an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi Ala ka faamuya ko ɲuman di jamana in ma ya rabbi jamana in dɔnnimikɛlaw ya rabbi Ala ma dusukun jɛyara ko in k'a dɔn anw ta tɛ Ala de ta y'a ka diinɛ ye a ka d'a ye cogoya min na a b'a kɛ ten an ka baara kɛ n'o ye an kana baara kɛ ni dusu ye an kana baara kɛ ni ɲɔgɔn lagosi ye maa min ye min kɛ sira min fɛ diinɛ kɔnɔ surtout ni dalilu b'a bolo a la ka ban silamɛ wɛrɛ kana sɔrɔ min b'a fɔ k'i b'o buruja k'i b'o nini k'i b'o dɔgɔya o ye ko ye min tɛ bɛn silamɛ minnu tɛmɛna an ɲɛ olu ma baara kɛ n'o baara kɛ cogo ye abada ya rabbi Ala ko hakili ɲuman d'a ma Allahumma jalna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun وجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون وجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكافرين أعداء الدين واحمي كيد الزنادقة والملحدين اللهم كل من أرادنا وأراد بنا سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل الدائرة عليه واجعل تدميره يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين ورب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وآفية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر حميدا ربنا ولك الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا